Salam alaikum, en Balma Malion, en Baufouka, Parkada, Balma Kenny, Audingedo, Amarasila, je le chercheur. Est-ce que Malion, nouvelle Toumamba Dobe, Minisma Kola, Toune, Kabako, Gra, Minisma Kolanga, Minda, Outlook, mais, voilà, ça c'est une nouvelle info, quoi. Faut partager, fanga, bouya, donner, quoi. Vraiment, nouvelle demande Dobe. On pourra que nouvelle demande Dobe, ça. Ministre Makola abado wallahi ala be mali fe ala be asimi fe agilla gelame mina do ko na odena do ko na re o tebelengo mali avion olu pana kidal. Ça veut dire beaucoup de choses sont en train de se dérouler actuellement, que de très bonnes nouvelles, mais je veux le maximum de partage parce que vous venez qu'à vidéo vous venez qu'à signaler ni wakati vraiment avec un signal kojugu on a une vidéo donc il y a 2 jours vidéo télé mais qu'à savoir que signaler que là au bara. Donc allez-y à partir de Nasera 600 700 800 900 mekuma wallahi mbalmo nouvelle demande pele pas de ministre ko mali avion ou pana kidal fene amena kana anda seni woro fene ma kuma munu ka nga fo awie kana Chérif Gabo Jacques Chérif Tiami Aïdara kabako fratigi kango mante noro dongli la gansa ala Chérif keso kabako frala munu kan kodimi rendimi fasadimi dia dongoro mo de bene wole ko Tiami nga fura mara kima galuntika afura golare aka numéro 75 64 10 75 64 10 kanga kutubu nanga wole fo shegu la sanakane blé abese ko ateta ate mogochi ko na gelara maliko la wuli be ke ka kutubu segere ka Cheikh Sala fo kanjalo ale de faye segu dawda kanjalo fo ya fotuba kura wallahi murge anin dalu sigeleme ni mo ba ga numéro la be do inbox la kanga mouvement for victoire et gloire à présent pas segu tungara esi ya famo à présent pas segu tungara esi ya famo donc guide la jo kase vraiment attendez un chamama et kase masma kase sakon no ma jala koro ju bega folibe à partir de 1000 maintenant la nouvelle demande faut awi ça nouvelle demande pas fla à partir de 1000 ma faut awi rapidement. Est-ce que vous voyez ni mo me faga do victoire et gloire là et dit là et ka 5 ans inbox là mais là ka numéro fane di aw ma ça Mali joli doou ala beka doou chabis kelen amedo bien 18 juin bref dimanche do mbalmo aba kalama ko kabako minkera Mali autorité ya demandé yoro kuna sini ko ministre kaka koso na ka kasache ambalma chama nguma famu do bugu wi yere do be nyiningal la ko est-ce que ko ni Mali ko ministre ka ta ko est-ce que ko ministre bina ta ka sur Nations Unies makmaka mais sega ka ayeni yoro la mere aga fo malien pe parce que do be ka kuma chama me ka mo la fili mado tado ko ni Mali décision ta Nations Unies te se qui oppose là. Quand Nations Unies soldats au beto jamana lade, ni jamana ya yiraka kadaye, mais kabri jamana ba yiraka mandi aye. Quand Nations Unies maka minanche. Conseil de sécurité sento là, droit de veto sento là, ko ka sigi ke ko nous va soldats au beta ou be oteta au kota là, Mali ministre maka contrat bané au droit souverain mais ambulo, Mali ministre maka baraba. Donc Mali kelenga ministre maka baraba ba do munekera. Burkina présent no Ibrahima Traoré Burkina présent ne bora sans ka communiquer donc aba kalama kabako be ka ke farafina koy wallahi kabako be ka ke farafina Burkina présent ne bora ka communiquer que sans a communiquer là d'abord ay tegere fo Assimi kun ka tegere fo Choguel kun ka tegere fo Mali gouvernement kun ku ye bara min ke ministre geni ko la ko dien ko ko fema nyaka bo malbo surprise be ay partager fanga boya la c'est pas possible. Ibrahima Traoré ko communiquer là comme Mali ministre geni minga ka geni nyana no Burkina présent ko waka geni ka kangarda ko ministre ka Mali ka décision respectée comme ministre comme Mali a fo ka tawati mena ko ni ministre mata o wati Burkina ko ka bi tege show ministre nyela ay kangarde daga ministre baga fene ay ni lame Burkina présent et kangar de dam ministre comme Mali décision minta kabe Assimi ko abe peuple malien ko abe Choguel ko kon sari ko Mali resumara ni ko feo ko olu mena kaye ko ministre ko tien ta kono
ko Burkina président ko lu mena ka ko MINUSMA ko galon de bala ko janfa de be ala ala me ka de ko oni kuku telia san kuku ka soldat o cheka bo Mali konala ama bantu ne a nouvelle tobe a nouvelle sabana combien Burkina ale Burkina combien oluga niveau ale rebna minke 100 kabe lettre ci ala mere Burkina président kabe na lettre ci oni secrétaire généralement ko Burkina sarasi munun be MINUSMA la Burkina tchede munun be MINUSMA la kabe na lettre ci Nations Unies ma dardar la ou ka disposition ta kale bena aga sarasu retire ka bo Mali kono ko kabri Mali ko carte MINUSMA ko la ko Burkina fene sembora la kale be Assimi Goïta ko abe Choguel ko abe gouvernement ko Burkina beni ga sarasu retire sans délai balmo ay Ibrahima Traoré ayafo Burkina masake ay lettre de ti ONU masisa ou ye communiqué de gars communiqué qu'on avait Mali autorité fo communiqué qu'on fait ka lettre ci ONU ma ku ka disposition ta ku na Burkina contingent sama ka bo MINUSMA la Burkina contingent fa me MINUSMA la ku no sembo la ko pour que ka Mali décision respecté ko pour que ka to Mali ko pour que ka ira ku ni Assimi Goïta ku bolo be nyomolo ko binia takala ko Mali be ka victoire minge terrorisme keleli la ko MINUSMA joda tala MINUSMA ka barata la Mali be ka victoire fenveta ko peuple malien ka bara de do peuple malien be ka choix minge Ibrahima Traoré ko ka be peuple malien ne ko tenir bara de donc jamana kele yere retiré MINUSMA ko bana jamana kele yere retiré ka boala 100 no e Burkina allemand ko lu beta yani nyina same banto kono parce que Abdoulaye Diop ka lettre kono a fora de kuka dugu bla 100 délai o de Abdoulaye Diop ka lettre kuka ta 100 donc allemand ko lu ta de sa élément donc ça élément te kono la MINUSMA a 3 mois pour plier bagage fem bora ganga Burkina bora ganga sisa anjigi be jamana jumenga sisa o de Guinée anjigi be Guinée président fana kan communiquer ke ka fo sisa kale ba ka che Guinée sorasi munu be MINUSMA la ka bu che ka bo MINUSMA la kana no e Guinée ina fo Burkina président ya ke chogo mina abaye o be bara no ga ama o be MINUSMA ka minanche tela donc Ibrahima Traoré kabri sisa ba do ko Burkina saraso be labena o bugu labe Ibrahima Traoré moko ba ga sarasu la o kele me kata dami bare kele me kata est-ce qu'il y a vraiment Burkina sarasu do MINUSMA la o Ibrahima Traoré moko be effectif la ou bloquer le même Mali la ate don ou atado abe troupe imbo Mali la chogomna kana na Burkina o Assimi bara minke Assimi fle ka bara no ga Ibrahima Traoré ko kute shibi kale ba ka sarasu chesi sa 100 ka bo MINUSMA la kana na Burkina ko Burkina mago be sarasi nunu na Burkina jigebu ka kelela wa Burkina ni Mali bolo de be nyogon bolo mais dans la main maintenant an jigibe jone ga san o de la Guinée ni atakale la Guinée présent an jigiba ka no Mamadi Doumbia a fanega Ibrahima Traoré la dege ka soldat guinéen ka demander ku retirer ka bo 100 MINUSMA la ni Guinée ka soldat retirer 100 ka bo MINUSMA la iba e ka fo MINUSMA be fere a 100 o MINUSMA jolo karlene allemand menata France bora MINUSMA la est-ce qu'il y a fo donc ni ma to dugu to be ça restera le contingent ivoirien le contingent tchadien est-ce qu'il y a le contingent nigérien est-ce qu'il y a fo donc abena to jamana damadoni o fene bu ka menancho parce que Mali est délai de douma ko 600 délai Mali d'abo doa délai Mali dans 3 mois de haute Mali encore bika foyer comme Malika avion abe fo avion munuma ko Sukhoi 25 abe fo avion munuma Albatros abe fo avion supersonique woro mbalmo ko somadena o avion supersonique nunu olu de Kidal sangolo la mununu be yala la Kidal nu tara ko vi o be segana vi Kidal sangolo a bekera bi Mali avion mangane Mali be ka opération sécurisée Mali be jatemene la parce que kabira fora ko MINUSMA be ka ta aba kalama o be fa ka mercenaire la kabira fora ko MINUSMA be na ta aba kalama o be fa chogo sugu bela ka armu la do duguma sera fe donc Mali avion ye panin damne malien pe ki aklisigi Mali frontière ka damne tesit la zone des 3 frontières kana Gao kana Menaka kana Anderbukan a barabanga pilote de avion de be sanfɛ drone be surveillance la
Mais fin kelen fois Vladimir Poutine keleme kaka satellite tout. Les satellites de dernière génération, les satellites les plus sophistiqués, les satellites de renseignement fiables. Poutine keleme ka befo aga chef d'état-major et non Sergei Shoigu kaku bebla Mali ka disposition na. Ko alni kala dona Kidal. Kala mana do Mali région fin là. Est-ce qu'il y a famu? Ou mana fo kube don maramafon yoro kaka satellite na ka radaru. Kouka ou repérer dron ka nyafo aller avec Assimi wole direct contact direct ka fo Assimi jamfa be ka borom na kuna sini Assimi ni Poutine ye kuma minke Assimi a ira Poutine na ka bena minisma ken Poutine ngo Assimi ki sumara ni décision ngoro comme minisma gen miko minisma gen ore la Assimi tara retard la stade là Assimi tara retard là parce que ani Poutine comme conversation na obeka minisma genin ko ya be décider Assimi ko esi ya fomo abe ministre de Poutine ngo ka ge amiko chinois ko ay Xi Jinping Assimi no fana kumane Chine ko ministre gen ko herebe clé comme Mali te binga Shinto esi ya fomo Irango comme ça de ko lu parallèle no ko ni troupe Irango ko ni Mali mago be troupe de la ku be troupe bla kana esi ya fomo Irango ko ni Mali mago be troupe la Koni troupe de Kadi Mali, kabe troupe bla 100 à la disposition de l'État du Mali pour faire face. Le Mali a reçu plus de 10 000 équipements blindés militaires. 10 000 équipements blindés militaires. Il va donc quand même à télé de 3 mois de dira. Kampi saba 3 mois de dira kampi saba. Ka Mali kono. Attaque tega Mali la jani tien wuli chere belonte wuli attaque tega Mali la tourner. Cette décision mitara amata conféré. Ça a été une décision mûrement réfléchie, ça a été une décision historique, ça a été une décision savamment préparée. Est-ce qu'il y a femme? Balma ori la même fo auye. Ah barao kera jamana kono bara bele baukera Mali jamana kono la. Donc, on est fait, à même mon qu'est-ce ça, est-ce qu'il y a famou? Mbalmo, ayo aklis dans peu de temps, Moulbalia fait avec un Moulbalia bere panendo. Assimi, Natara Saint-Pétersbourg, Poutine n'a sommet là, Mbalmo, Wallahi, Kabako, Abena Minan Tchadjoudo et Mali Bro. Minan Tchadjoudo Mali Mena sera Farafina Jamana, Temi Mena Minan Tchadjoudo sera. Est-ce qu'il y a famou? Donc, Assimi Manata sommet là, ou ka charme me Terminator. Assimi Nabena. Ouga avion mi me Sukhoi 57. Assimi Nabena. Mbolmo Assimi mega projet dans l'abe Mali. A to référendum nga temeban. Ne référendum temena. Moulbalia beri bena dabla jamana yonkono. Baby clé jamana benata à 400 à l'heure. Non ma Assimi sumi on me John suis. Non ma Shogel suis on me John suis. Ore la même foyer. Beki akilatre. La situation est sous contrôle. Ma bana. Nous saluons le président burkinabé et le président Mamadi Doumbia et le président Assimi Goïta ainsi que le président Choguel. Peuple du Burkina, nous remercions vraiment le communiqué du président Ibrahim Traoré qui vient de témoigner sa solidarité à l'endroit du peuple malien. Pour dire au peuple malien qu'il suit la décision, qu'il salue la décision de retrait des troupes de l'aménagement. Que le Burkina aussi est prêt à engager un retrait massif de ces troupes qui se trouvent au sein de l'aménagement pour les rapatrier vers le Burkina Faso. Donc nous avons besoin de cette décision sage, que cette décision sage aussi émane vraiment du président de la Guinée. Nous attendons le président de la Guinée, Mamadou Doumbia, pour prendre aussi une telle décision, pour demander aux troupes guinéennes qui se trouvent dans l'aménagement au Mali de revenir au sein de la Guinée, car la Guinée aussi a besoin de ses troupes. La Guinée a besoin de sécuriser ses frontières. Donc, nous avons demandé à Ambulo, à Daouklo, à Balmaken, à Damara, c'est la chérie chercheur, à vidéo partagée, du coup, son cas, du coup, à des